aka mutukali mugan sɔrɔ walma aka warjɛ dirhamu 200 sɔrɔ ni rikazu don bɔra don min a jaka bɛ bɔ o don o kuma nga an ka jamana fanba bɛ baara kɛ ni min ye n'o de ye nafolo mugu ani marchandise ani bakanw o ka ca an fɛ yan kosɛbɛ olu shartu ye fo a ka san yɛlɛma i bolo o kuma sɛnɛfɛnw an b'o waati la sisan ni min ka sɛnɛfɛn kɔkɔra n'i y'a tigɛ a jaka jate o yɔrɔ bɛɛ i k'a di minnu fana bɛ damanda la n'i ye sanu bɔ n'i ye garam 80 sɔrɔ a jaka jate o ye garam 2 ye i k'a di marchandise fana minnu ye jakow daminɛ n'i ka jako san yɛlɛma dafara i ka jaka jate i k'a di o kuma nin ye jaka wajibiya shartu filanan ye i ka nafolomafɛn min jaka kan ka bɔ o ka san yɛlɛma i bolo a shartu sabanan o de jaka nafolo min bɛ bolo a ka kɛ mara dafalen ye a ka kɛ mara dafalen ye a k'a sɔrɔ a bɛ jaka nafolo fana bɔ n'a y'a sɔrɔ nafolo bɛ e bolo nga e kelen ta tɛ wa kɛmɛ b'e bolo e bɛ ka baara kɛ ni o ye maa wɛrɛ fana ka wa kɛmɛ b'a la wa kɛmɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na e ta ye wa 50 dɔ ta ye wa 50 wa kɛmɛ o kuma i b'a sɔrɔ e kelen ta tɛ nafolo ye walima e ta ye wa 20 ye dɔ ta ye wa 80 ye e kelen ta tɛ nafolo ye o kuma a bɛ jateminɛ est-ce que e ka hakɛ min b'a la o bɛ jaka hakɛ bɔ wa e ka hakɛ min b'a la n'o bɛ jaka bɔ o kuma i bɛ jaka bɔ nka ni e ta tɛ jaka bɔ o kuma jaka ma wajibiya e kan sabula mara ma dafa e kelen ta tɛ nafolo ye o kɔfɛ a shartu naaninan o ye jumɛn ye o de ye hɔrɔnya ye maa min bɛna jaka bɔ a tigilama ka kɛ hɔrɔn ye o kuma ko jaka tɛ wajibiya jɔn kan jɔnya ɲaaminen don maa min fana ka hɔrɔnya na ko jaka tɛ wajibiya o kan ko jaka tɛ wajibiya denw ba fana kan n'o ye matigi ye den sɔrɔ a ka jɔnmuso min fɛ o kɛra ummul waladu a bɛ fɔ ma denw ba o tɛ jɔnya place la hɔrɔn yɛrɛ yɛrɛ tɛ o kuma ko jaka tɛ wajibiya ninnu kan nga an bɛ waati min na bi jɔn tɛ an ka jamana in kan tugun an ka faamuya la sabula mɔgɔ caman bɛ weleli kɛ ka ɲiningali kɛ ko yala olu bɛ se k'u ka jaka di u ka jɔnw ma wa sabula sariya la jaka man ka di jɔn ma n b'u jaabi k'a fɔ e bɛ k'a fɔ min ma i ka jɔn est-ce que i bɛ se k'a feere ni sɛgɛn y'i minɛ wa n'a fatura a ka du n'a denw n'a musow a bɛɛ bɛ cɛ ka na di e ma wa ni sɛgɛn y'i minɛ i bɛ se ka taa denkɛ dɔ minɛ walima a denmuso dɔ ka t'o feere wa ni a y'a sɔrɔ mɔgɔ feere sugu bɛ yen n'i taara mɔgɔ san o de y'i ka jɔn ye walima i bɛ se ka taa min feere nka ni sɛgɛn y'i minɛ n'i ko i bɛ t'i ka jɔn kɛ i ka jɔn o denkɛ feere den yɛrɛ ka bon e ka a ka du feere tan nɔ ko e ka jɔn don o don de i b'a dɔn k'a fɔ jaga karisa tɛ n ka jɔn ye o kuma jɔnya tɔgɔ de bɛ yen nka an bɛ waati min na bi jɔn tɛ sabula jɔnya shartu de ye e bɛ mɔgɔ min mara fo a k'a sɔrɔ i bɛ se k'a tigilamɔgɔ feere a k'a sɔrɔ n'a tigi fatura a tiɲɛ tɛ taa a ka nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na di e ma a tɛ se ka muso furu n'i ka jɛn tɛ a tɛ se ka voyager n'i ka jɛn tɛ o kuma an b'a fɔ minnu ma bi ka fɔ jeliw numuw funɛw gawulaw a si tɛ jɔn ye an bɛ don min na bi a bɛɛ ye hɔrɔn de ye don o don n'i taara ka fɔ sɛgɛn bɛ na k'i bɛ t'i ka jelikɛ ka du feere o don i b'a dɔn i ka jelikɛ ye min ye o don n'i ma kɔlɔsi yɛrɛ i bɛ t'o laban kaso la n'a fɔra k'e tɛ se k'i ka jɔn ka du feere o kɔni tɛ jɔn ye tugun o kɔrɔ a bɛɛ ye hɔrɔn de ye o kuma an bɛ waati min na sisan jɔnya tɛ yen
madama mɔgɔ feere sugu kɔnte sabula fɔlɔ mɔgɔ feere sugu kun b'u dama i komi garabaliw b'an bolo cogo min sakaw ni misiw bɛ feere cogo min sugu kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ bɛ yen mɔgɔ bɛ feere o sugu la nka bi yala sugu jumɛn de bɛ mali kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ feere ye o kuma mɔgɔ feere yɔrɔ tɛ yen tugun o kuma an bɛ Alahu taala deli faamuyali ko ɲuman ala k'a di an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma o la n'an ye muqaddimatul izziya lajɛ ale b'a yira an na k'a fɔ jaka yɛrɛ a bɛ wajibiya hɔrɔn de kan min ye silamɛ ye a kɛra cɛ ye o a kɛra denmisɛn ye o a kɛra maakɔrɔba ye o a kɛra hakilitigi ye o a kɛra hakilintan ye o ko jaka wajibiyalen don nin bɛɛ kan nka n'an y'an ka jamana in jate minɛ i b'a sɔrɔ commerçants de bɛ jaka bɔ ka caya fonctionnaires hakili la k'olu sen tɛ jaka la ka sɔrɔ jaka sartu tɛ fonctionnaire ye jaka sartu de n'i sera ka nafolo hakɛ min mara san yɛlɛmana ka jaka nafolo hakɛ to i bolo o kuma hali n'o y'a sɔrɔ i ye fonctionnaire ye wajibi don i bɛ jaka bɔ kuma dɔ la an ka kamalennin dɔw bɛ kɛ baara la olu tɛ jaka bɔ k'olu ma muso furu npogotiginin dɔw fana u bɛ baara la olu tɛ jaka bɔ ko sabula olu ma furu nka i b'a sɔrɔ u ka sara ka ɲi u tɛ nasɔngɔ bɔ u tɛ foyi bɔ sara bɛ ta dɔrɔn ka taa verser banque la i b'a sɔrɔ wari min b'olu bolo kuma dɔ la a bɛ taa 100 miliyɔn 1 a b'u bolo nka u tɛ jaka bɔ ko sabula olu ma furu fɔlɔ o kuma o ye filiba ye fo ka taa se hali maa min bɛ wotoronnin pousser n'a sera ka jaka nafolo hakɛ mara a ka wotoro pousser wari la sariya ye jaka wajibiya kan musokɔrɔnin min sigilen b'a ka so kɔnɔ n'a denw bɛ faransi dɔw bɛ ameriki dɔw bɛ etazini u bɛ to ka nafolo bila ka na d'a ma a bɛ to ka dɔɔni mara o maralen hakɛ ye jaka nafolo hakɛ sɔrɔ o kuma wajibi don o musokɔrɔnin bɛ jaka bɔ alimami fɛnɛ maaw bɛ to ka dɔɔni di e ma ni e sera ka dɔɔni mara fo ka jaka nafolo hakɛ sɔrɔ i bɛ jaka bɔ misiriwelela fɛnɛ b'o togo la karamɔgɔkɛ min bɛ so kɔnɔ n'a bɛ dugawu kɛ maaw ye u bɛ dɔɔni min d'i ma n'i y'a mara f'a ka jaka nafolo hakɛ bɔ i bɛ jaka bɔ o kuma jaka sartu tɛ k'a fɔ n bɛ nin baara in na jaka sartu de ye fɛn ka kɛ i bolo hali n'a y'a sɔrɔ i ye denmisɛnnin de ye k'a fɔ i bɛ bamunan kɔnɔ hali aw ma waju fana aw fana b'a la dɛ hali bɛɛ b'a la karamɔgɔ min bɛ wajuli kɛ o ni fɛn b'a kun a kan ka jaka bɔ nka i komi an ka jamana kɔnɔ yan wajulikɛla min ni Alahu taala ye se nɔgɔya ye k'a bɛ jaka bɔ o man ca nka ala ma bɛɛ jɛ a la sabula ala ka funiseriya ka bon ka fɔ jamana in karamɔgɔ bɛɛ maa kelen tɛ jaka se tɛ mɔgɔ min ye jamana alimami bɛɛ maa tɛ jaka se bɛ min ye a misiriwelela bɛɛ maa tɛ jaka se bɛ min ye ala tɛ sɔn o ma o kuma nka kuma dɔ la karamɔgɔw ka jaka a ye man di a kɔni jaka minɛ kɔni ka di karamɔgɔw ye nka jaka di o man di an ye hali kuma dɔ la k'an ye sirakati bɔ la a ka gɛlɛn o kuma an bɛ Alahu taala deli ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma o kuma jaka sartu tɛ k'a fɔ n bɛ nin baara la jaka sartu de ye jaka nafolo ka sɔrɔ i kun hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ bamunan kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ i kɛra dingɛ senna ye o kuma jaka bɛ wajibiya i kan an bɛ Alahu taala deli ala ka jaka nafolo se nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o la o jaka in n'an y'a jateminɛ ashalul madariki b'a yira an na ko silamɛya min fɔra k'o ye jaka kɛnɛyali sartu de ye kumakan kɛnɛman na nka dɔw ko a wajibiya sartu don o kɔrɔ ye maa min ni e tɛ silamɛ ye hali ni e ye jaka bɔ ko jaka in man kɛnɛ o kuma dɔw ko ayi ko silamɛya ko jaka wajibiya sartu de don o kuma nin bɛɛ lajɛlen sababa ye an bɛ Alahu taala deli faamuyali ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye o la n'an y'o jaka in ta k'a jateminɛ ni nin sartu dafara maa min na o kuma e kan ka jaka bɔ nka ni e bana ka jaka di yala kiri jumɛn bɛ e kan o la n'an ye irshadu salik lajɛ ale b'a yira an na ni maa min ye jaka nangaro k'a fɔ ko jaka min bɛ ka fɔ ta karamɔgɔw fɛ tiɲɛ tɛ farida tɛ u b'a fɛ ka dɔɔni de ɲini an kun o kuma k'o tigilama kafiriyara
wala sabula setigu hakila ni be ka wajuli ke jaka kan ko koro de ay na jaka dia ni ye jaka di karamugo ma alhamdulillah nana kaka i bara nyuman ke sabula bi se ka yere kun sutura ka dine lase abe dine lase li fenke ebo baraji soro nga ni ani jaka manka ni ya di ama okuma jaka kanga do damin fe aba do o da nyuman fe sabula kuma dola hal na ya soro jaka nafulo ka fo karamugo yere be jaka bo jaka mine ya haramu ye aka sabula setigi bado sharia ba daka jaka ka di ama sabula olube do kiri dokono noe wa fi sabilillah mamunun be ka Allah ta'ala ka dine lase okuma dine lase fene makobe musaka do de la okuma halna ya soro fembe karamugo kun okuma dine lase le ofene jihadu do de kampamuru taka jihadu ke oedoe nga minka bonka temeokan ode ka adamadun dusukun kele okuma karamugo de be ka shitane kele ka bo adamadun dusukuna halna ya soro anyete pamuru la ubolo nga pamuru membe karamugo ubolo oka jugun ka teme bingali kele o kan pamuru kan sabula shitane kele limanogo okuma setigu kanga laje ku ka jagaw kren u ka di sentan ma ka do kren ko difene dina jihadu kelaw ma no ye wajuli kelaw ye anu ka almamu sete minu ye ani misri welelaw sete minu ye walsa dina kase ka barakanya sabula ni almami nana jo surafana ta ka so a fitri kuma dawla qabla ni ba'da be chayala almami nana jo musoka ordinasi be fenti akoka gelen ko sebe okuma anga haklito dine la sebawla ola mani e jakan nangaro ya kafo farida te ikado ke e kafriyara ala kan kishi amin ya Allah ola misbahu salik alebo kuma kan sinzi anye akoni mami e jakan nangaro kafo ko wajibite karamugo be ka intérêt de nyini ki ka do tigla ma murutira ka boslame ala ni islame jamana do o ba tubili nyini kle saba na sona ka tubi alhamdulillah be tui ngana mason ka be faka akan nafulo a chieteta abita islame o kan nafulo bona ako ngani mami e jaka balitige magele akama ale ko nya sabati ka fo tiere la jaga ko mi me ka fo tien don koy nga netsi ka nga boka binke sugufia ukono nana kanska sene bayinke kanga mishu maraka nya ka klaka nota ka todi madonna na masumale masoko no netsi ko ke okuma kuni mami yofo kuni islame jamana do jaka imbe mina ola jako yala wa atigla ma be klaka junubu sorotukun ngani islame jamana te e ka kunya be ala de bolo okuma ala be jeka imena tuko me aba mena otukola odla kuma dola ibe mukodo ya kan na fulu bebsinga halaki nyedo kanti a chaman be soro jaga bobaliye ibe mado e baka umba bolo baka umbe singa daka sadda mena arana kilingilin kata asababu belebele doye muye jaka bobaliya do ibe mado ya kasene fen bele jele misinga chiete asababu doye muye jaka bobaliya do odela Abubakar Siddiq aleka watila abi hurairah tabalaka li an radiyallahu an akukuma min alakra fatura sallallahu alayhi wa sallam Abubakar nana slame unyamugo yala larabu do be olu bana jakadima no e yaman larabu do ye okuma olu ko kute jakadi ko sabula fora de qur'ane kono ko khuz min amwalihim okuma Muhammad minalike kama foko Abubakar ka minalike okuma kuna alakratin ka ba ko lute jakadi to ubana jakadima okuma Abubakar anana tiken kanke ka foka be kele bolo wuli katani jaga bo balu kele
Omar bin al-Khattab n'o y'a ka conseil principal dɔ ye. Omar ko Abubakar ma, a ko togo jumɛn e bɛ maaw kɛlɛ k'u bana ka jaka di ni ka sɔrɔ Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ne Muhammadu yamaruyara n ka maaw kɛlɛ f'u ka seereya k'a fɔ la ilaha illallah. N'u ye nin kumakan in fɔ i k'a dɔn u ka nafolow tangara ka bɔ ne ma, u niw tangara ka bɔ ne ma fɔ n'a bɔra a hakɛw la. O kuma u ka koɲɛ tɔ fɛsɛfɛsɛli o bɛ Alahu Taala kan. O kuma Abubakar Siddiq a ye Omar jaabi, a ko wallahi ne Abubakar kalela masala masa min ka bon ka kaleli ma, ne bɛ maa kɛlɛ maa min n'o ye seli ni jaka fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Allahu Taala kelen kɔfɛ ka seli ni jaka nɔrɔ ɲɔgɔn na kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 82. Siɲɛ 82 ni Allahu Taala ko a ye seli a bɛ jaka de tugu a la. O kuma ko ni maa min y'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na, ale Abubakar b'o kɛlɛ. O kuma i k'a dɔn jaka min filɛ Allahu Taala ka hakɛ de don. Sabula kuma dɔ la i bɛ kuma dɔ fɔ nka i b'a sɔrɔ kuma kɔnɔna i ka faamuya tɛ boli o kan. Sabula Umar ko Alakira ko ni maa o maa seereyara k'a fɔ la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, o joli tangana ka bɔ ale ma, a ka nafolo tangara ka bɔ a ma fɔ n'a bɔra a hakɛ la. O kuma nafolo ka hakɛ o ye jaka de ye. O kuma Umar kun hakili tara o yɔrɔnin de kunna. O kuma ni ka hakɛ o de i ka kɛ silamɛ ye. Ni silamɛ bana seli ma, o kuma i k'a dɔn ni ka hakɛ dɔ bɛ bin kan, n'i ma tubi tile 3 i kan ka faga. Nka n'i tɛ silamɛ jamana kan i ka koɲɛ bɛ Allahu Taala bolo. O kuma Abubakar ko i k'a dɔn jaka min filɛ i k'a dɔn nafolo hakɛ de don. A ko n kalela Ala la n'u ye kumaniyali kɛ ni ka kaana gɛlɛya kɛ k'u ban ka jaka nafolo di ne Abubakar ma tɛgɛma gɛlɛya kama, ni ka sɔrɔ u kun b'a di Ala ka cibaa ma n'o ye Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, i k'a dɔn ne Abubakar b'u kɛlɛ jaka in dibaliya kama. Tuma min na Abubakar ye nin fɔ, Umar ko, a ko wallahi ne Umar kalela Ala la, a ko nin kɔni ma kɛ dɔrɔ ye Allahu Taala ye Abubakar de ko a disi yeriwa kɛlɛ kama, wa ne yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na Abubakar ye min fɔ o de ye hakika ye. O kuma Abubakar ye kɛlɛbolo wuli ka t'u kɛlɛ. O de ye anw lafiya bi, sabula n'o kun ma kɛ a kun bɛ fɔ ko hali Abubakar yɛrɛ ma sɔn ka mɔgɔw kɛlɛ k'u ka nafolo minɛ u la, o dun ka fisa ka tɛmɛ anw kan. O kuma nin b'a yira an na k'a fɔ jakabɔbali n'a bɛ silamɛ jamana kan a kan ka kɛlɛ, nka n'a tɛ silamɛ jamana kan a tɛ se ka kɛlɛ. Jɔn de bɛ n'o kɛlɛ kɛ sisan? Ala n'a ka cibaa de bɛ na o kɛlɛ kɛ sisan. Ala dun n'a ka cibaa ka kɛlɛ n'o donna i ka nafolo la, a masiba dan don dɛ. N'i ma kɔlɔsi i bɛ bɔ sangaso jan de sanfɛ ka na bin fɔ kaburu kɔnɔ. E laban bɛ kɛ gɛrɛbu de ye ka tila ka nasɔngɔ ɲini maaw bolo. O kuma an bɛ Alahu Taala deli, Ala n'a ka cibaa ka kɛlɛ, Ala ka an kisi a ma. Ala ka kari di an n'an ka setigiw bɛɛ lajɛlen ma. O la halisa n'an y'o jaka in jate minɛ, an b'a ye k'a fɔ Alimam Malik rahimahullah ale b'a yira an n'a ka kumakan dɔ la tuma min na Ibnu Qasim y'a ɲininka, jaka kɔni a sabatira a wajibiyara, yala denmisɛnnin fitinin min ma balikuya walima min bɛ bamunan kɔnɔ, jaka bɛ wajibiya o ka nafolo la wa? Maa min hakili tiɲɛna, Ala ka an kisi a ma, n'an b'a fɔ a ma fatɔ, jaka bɛ o fɛnɛ ka nafolo la wa? Alimami Maliki ko
ikomi mudawana b'a fɔ cogo min a ko jaka bɛ denmisɛnnin fitinin ka nafolo la ikomi a bɛ fatɔ ka nafolo la cogo min jaka bɛ denmisɛnnin fitinin ka sɛnɛfɛn na ikomi a bɛ fatɔ ka sɛnɛfɛn na cogo min jaka bɛ denmisɛnnin ka nafolo jɛw la ikomi a bɛ fatɔ ka nafolo jɛ la cogo min jaka bɛ denmisɛnnin ka baganw na ikomi a bɛ fatɔ ka baganw na cogo min nafolo min bɛ munumunu ka jago kɛ denmisɛnnin tɔgɔ la jaka bɛ o la ikomi a bɛ fatɔ ka nafolo la cogo min jago bɛ kɛ min na o la risala b'o kuma tɔ sɔnji la a ko wa alal asɔgɛri azaka jaka ye wajibi ye denmisɛnnin fitininw fɛnɛ kan kuma dɔ la maa dɔ bɛ se k'a fɔ denmisɛnnin min bɛ bamunan kɔnɔ o bɛ nafolo sɔrɔ cogo di denmisɛnnin bɛ se ka nafolo sɔrɔ sira damadɔ fɛ a sira dɔ ye kuma dɔ la ni den dɔ bangena mɔgɔ dɔ bɛna nafolo giriman dɔ di o kuma k'ale ye nin di den ma n'o ye jaka hakɛ bɔ denmisɛnnin kɛra waritigi ye kuma dɔ la denmisɛnnin bangebaa dɔ la kelen bɛ fatu n'o ye waritigi ye denmisɛnnin ɲiyɔrɔ tiɲɛ kuma dɔ la dɔw ta bɛ se ka miliyɔn bɔ dɔw ta bɛ caya ni o ye o kuma nafolo b'a kun a jaka bɛ bɔ kuma dɔ la ni denmisɛnnin bangebaa min fatura ni bakantigi don a ɲiyɔrɔ bakan o bɛ se ka caya ni saga 40 ye i komi a bɛ se ka caya ni misi 30 ye i komi a bɛ se ka caya ni ɲaamɛ 5 ye n'o kɛra jaka bɛ a la o kuma denmisɛnnin a bɛ fɛn sɔrɔ nin cogoyaw la fatɔ fɛnɛ i b'a sɔrɔ ale ye baara kɛ ka kɔrɔ nafolo b'a kun o kuma nka ninnu fila ka jaka u ka koɲɛ bɛ min bolo o de b'u ka jaka bɔ o de la ashalul madariki b'a yira an na a ko i k'a dɔn jaka ale ye hakɛ de ye hakɛ min gulonnen don nafolo yɛrɛ la nka a wajibiya shartu tɛ adamaden ka balikuya ye a wajibiya fɛnɛ shartu tɛ adamaden ka kɛ hakilitigi ye ale shartu kɔni ye maa ka se ka nafolo mara dɔrɔn i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye denmisɛnnin o maakɔrɔba o fata o hakilima o cɛ muso jaka shartu kɔni ye nafolo de ka kɛ i kun o kuma n'o shartu dafara ka ban balikuya tɛ jate a la hakilitigiya tɛ jate a la ale ni farida tɔw bɛ ɲɔgɔn bila yanyɔrɔ la sabula farida tɔw la n'i ma balikuya a tɛ wajibiya i kan ni hakili t'i la a tɛ wajibiya i kan nka denmisɛnnin a bɛ wajibiya o kan fatɔ a bɛ wajibiya o kan nka jɔnw b'u ka nafolo jaka bɔ u ye u ka koɲɛ bɛ mɔgɔ min bolo denmisɛnnin bangebaa fatura k'a ka koɲɛ to mɔgɔ min bolo o de bɛ denmisɛnnin ka jaka bɔ fa donna mɔgɔ la k'a sɔrɔ a ka nafolo koɲɛ bɛ mɔgɔ min bolo n'o y'a ka waliyu ye o de bɛ nafolo in jaka bɔ ni san yɛlɛmana a ko nka a bɛ ɲini ninnu fila fɛ n'i bɛna fatɔ ka nafolo jaka bɔ walima i bɛna denmisɛnnin ka nafolo jaka bɔ i bɛ seere de ɲini karisa yatimɛden kɔni walima den min filɛ a ka nafolo min bɛ ka labaara a jaka bɛnna 1,000,000 ma o kuma kɛ seere ye a b'a sɛbɛn ka bila a bɛ di walima karisa kɔni hakili tiɲɛna a ka nafolo jaka a bɛnna 1,000,000 ma kɛ seere ye a bɛ sɛbɛn ka bila o kuma ni fatɔ in kɛnɛyara a papiyew bɛ yira a la a b'a dɔn k'a ka nafolo ma ɲagami ni denmisɛnnin kɔrɔbayara a papiye bɛ yira a la seerew yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen a b'a dɔn k'a ka nafolo ma ɲagami nga ko ni maa min ma sɔn ka seereya kɛ a kan dun e kɔni sina ka denmisɛnnin ka jaka bɔ ten walima fatɔ ka jaka e ma seere kɛ i yɛrɛ la o la ibnu habib ko k'a bɛ jate minɛ n'a y'a sɔrɔ min ye nin baara kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sabatilen don k'a fɔ ko karisa danayamɔgɔ don a tɛ nafolo yurukuyurukulen dɔrɔmɛ dun abadan gɛlɛya y'a sɔrɔ togo o togo o kuma k'a bɛ tiɲɛtigiya nka n'a dɔnna k'a fɔ karisa bɛ to ka yurukuyuruku kɛ e dun nana kɛ e ye jaka bɔ e ma seere kɛ i yɛrɛ la sariya la an t'i tiɲɛtigiya an b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ o kuma an k'an hakili to nin na an bɛ Alahu taala deli o faamuyali ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ye
o la n'an y'o jaka ta k'a jate minɛ halisa an b'a ye k'a fɔ n'an y'a dɔn sisan k'a fɔ jaka a wajibiyalen don ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ sugu bɛɛ kan denmisɛnnin ni maakɔrɔ ko t'a la hakilitigi ni hakilintan ko tɛ a la o tuma o jaka yɛrɛ a damajira ye joli ye sariya ye dan min sigi a la o la n'an y'a ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ jaka damajiraw fɛnw na i b'a sɔrɔ o fɔlen don ɲɔgɔn kɔ sanu ye hakɛ dɔ sigi sariya ye hakɛ dɔ sigi sanu la a ye hakɛ dɔ sigi warijɛ la a ye hakɛ dɔ sigi ɲaamɛ la a ye hakɛ dɔ sigi misi la a ye hakɛ dɔ sigi saga ani ba la a ye hakɛ dɔ sigi sɛnɛfɛn na a ye hakɛ dɔ sigi dama na o tuma yala o hakɛw ye joliw de ye o la n'an ye irshadu salik ta k'a lajɛ ale b'a yira an na sanu ale jɛ ka hakɛ o ye mutukali 20 ye ni maa min ye mutukali 20 sɔrɔ sanu la o kuma wajibi do i k'a jaka bɔ mutukali 20 ale kan ka bɛn gram 80 ɲɔgɔnna ma mutukali kelen o kelen o ye gram 4 ye o kuma mutukali 20 o bɛ bɛn gram 80 ma nka dɔw ko gram 85 nga n'i ka sanu sera gram 80 ma o kuma jaka o ye gram 2 o sanu kɛra i bolo ɲɛ o ɲɛ kan nga n'a y'a sɔrɔ muso masiri do o kuma sariya la ko jaka tɛ o la n'a y'a sɔrɔ muso in bɛ a masiriw do nga ni masiri in bɛ luweli sira fɛ jaka bɛ a la masiri bɛ muso bolo nga a bɛ to k'a luwe mɔgɔw ma o kuma jaka b'o la nga n'a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ de b'a do walima a b'a singa mɔgɔw ma luweli tɛ wari tɛ sara a la o kuma jaka tɛ o la alimami maliki ka taasira kan nga n'a bɛ luwe walima a masiri bɛ min bolo ale b'a feere o kuma jaka b'o fɛnɛ na o bɛ jate i komi marchandise nga jaka tɛ bɔ i komi marchandise ale bɛ jate gram de la o kuma ni sanu gramu 80 b'i bolo wajibi do i b'a jaka bɔ o ye gram 2 ye nga n'a y'a sɔrɔ warijɛ bɛ maa min bolo dun ni e ka warijɛ ye gramu dirhamu 200 sɔrɔ o kuma o dirhamu 200 wajibi do i b'o fɛnɛ jaka bɔ dirhamu 200 jaka o bɛ bɛn dirhamu 5 ma o kuma n'i y'o jate minɛ a warijɛ garamu na sabula dirhamu 1 o la an delila k'a yira mɔgɔw la an ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ warijɛ dilannaw bolo u y'a yira k'a fɔ dirhamu 1 o bɛ bɛn garamu 5 ma o kuma n'o bɛnna garamu 5 ma dirhamu 200 o bɛ taa garamu 1000 na nga n'a ye an ka sariya gafa wɛrɛ lajɛ n'o ye fiqhu sunna ye ale b'a yira an na ko warijɛ dirhamu 200 ko o bɛ bɛn garamu 595 ani 5 ma o kuma olu b'a yira an na o cogo la o kuma n'an ye baara kɛ an ka jigin dugu ma kuma o kuma o de ka fisa nga an ka baarakɛlaw artisana kɔnɔ yan sanu dilan warijɛ dilannaw o kuma o y'a yira an na k'a fɔ olu kɔni ka jateminɛ la olu bɛ dirhamu minnu ye a la fitini o bɛ bɛn garamu 5 ma nga sariya gafa wɛrɛw y'a yira an na k'a fɔ a bɛ bɛn garamu 500 ani garamu 95 ma o kuma warijɛ dirhamu 200 o bɛ bɛn garamu 500 ani garamu 95 ni maa min ka nafolo sera warijɛ garamu 500 ani 95 o kuma jaka b'a la i b'a tila 10 ye ka tila k'a tila o tila 10 na i b'o ta k'o tila 4 ye n'o gɛlɛyara i ma i bɛ sin ka wari in bɛɛ lajɛlen tila 40 ye o kuma 1 ye jaka ye a tɔ 39
o ye i yɛrɛ kun ta ye o kuma ni hakɛ min jidira nin kan baara bɛ kɛ ni o ye o la sariya b'a ɲini an fɛ ni sanu yɛlɛnna an k'an ka jaka bɔ warijɛ la ni warijɛ yɛlɛnna an ka jaka jate minɛ sanu fɛ sabula ni ko an bɛ don min na bi k'i bɛ jaka nafolo jate minɛ sanu fɛ a ka ca ni miliyɔn ye miliyɔn bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo i b'a sɔrɔ kuma dɔw la jaka t'a la nka n'i ko i b'a jate minɛ warijɛ fɛ jaka bɛ se ka daminɛ fɔ 50,000 ɲɔgɔn na o kuma ni jaka daminɛna 50,000 jaka bɔla bɛ caya de n'o kɛra fantan caman bɛ fɛn sɔrɔ mɛ n'i ko ka taa jaka daminɛ miliyɔn na dɔ bɛ bɔ jaka bɔla la o kuma an bɛ waati min na sisan warijɛ de ka nɔgɔn sariya dun ko k'a valeur bɛ jate minɛ nin fila fɛ o kuma warijɛ ka nɔgɔn fantan caman bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min an k'an ka jaka valeur jate minɛ warijɛ fɛ o kuma 50,000 bɛ maa o maa bolo o kuma i jija i ko jaka bɔ 50,000 jaka bɛ bɛn 1,250 ani 50 o boli o man ka tɔɔrɔ se nafolotigi si ka nafolo ma o kuma a b'o cogo la ko ni sanu ni wari kafolen bɛ mɔgɔ min bolo sanu garamu 40 b'i bolo warijɛ dirhamu 100 bɛ i bolo o kuma k'i bɛ se k'o fila fara ɲɔgɔn kan k'o jaka bɔ sabula o kɔrɔ ye a bɛ jate minɛ nafolo fila min fɛ o bɛɛ kilancɛ bɛ e bolo o kuma k'i bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan i b'a jaka bɔ o kuma i b'a kelen bɛɛ kilan 10 kilan 4 jaka bɔ n'o ye i b'a kila 40 i bɛ warijɛ sanu in kila 40 o kuma n'i ye sanu gramu 40 kila o bɛ bɛn sanu gramu 1 ma warijɛ dirhamu 100 n'i y'o kila 40 ye o bɛ bɛn gramu 2 ani kilancɛ ma o kuma i b'o jaka bɔ o cogo la an bɛ Alahu taala deli jaka nafolo ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen a bɛ komi an ka waati fana korona an b'a fɔ Alahu taala ka sigida wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. An balima silamɛw kuma y'a fɔ a ye cogo min na kuma daminɛ na an donna jaka kɔnɔ inshallah an bɛ waati kɛ ale kan fo ka taa ale fo k'a ban a bɛ minnu ma k'olu bɛɛ fɔ ani n'a sera hakɛ min ma an b'o bɛɛ walala ala ka mɛn tulo d'an ma ala ka dugawu minɛ